Assalamu alaikum. Mbalma silame cɛman n'a musoman bɛɛ n b'aw fo dakuruɲɛ kelen k'aw salamu alaikum. Ni ye fisa mumin wa hamimin ka gundo belebele dɔ de ye min bɛ nafoloba karama mɔgɔ ye lɔgɔkun kelen kɔnɔna na. Siga foyi t'a la, a kana siga naba b'a la. Yani n bɛ don a kumaw na n b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan. Aw kana ɲina a bɛ notification liker pour que an ka video minnu bɛ na siɲɛ wɛrɛ aw kana fɔn a la. N b'a ɲini aw fɛ a k'an ka video tilan k'a partager an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ. Sisan ni baara nin ye fisa mumin ye a bɛ baara su kelen pewu dama yira la, a tɛ baara ka don caman kɛ, a bɛ baara su kelen dɔrɔn de. I b'a baara cogo jumɛn? I bɛna fisa mumin wa hamimin sɛbɛn siɲɛ 55, n'i y'a sɛbɛn ka ban i bɛ mimun a 55nan nin i b'ale mimun ninnu waga waga ka i ka wari hakɛ don. I bɛ wari hakɛ min fɛ i b'a don a kɔnɔ, n'i y'a don a kɔnɔ ka ban i b'o datugu i b'a nasi ko k'a kɛ nasi ji ye k'a bila. A bɛ sɛbɛn alamisalon jumalon su fɛ i bɛna sɔrɔ ka baara daminɛ, i bɛ nafila kɛ jɔko 2. N'i ye jɔko fɔlɔ fatiha kalanni kɔfɛ i bɛ izaja nasrulahi kalan siɲɛ 30, jɔko 2nan fatiha kalanni kɔfɛ i bɛ kulhuwalahu kalan siɲɛ 30. N'i ye salam bila i b'a astagfirulahi kɛ siɲɛ 100 ka sɔli kɛ kiraba kan siɲɛ 100. I bɛna sɔrɔ ka fisa mumin wa hamimin wurudi siɲɛ 10 ani 5 ani 500 ani 55. N'i y'a wurudi daminɛ n'i ye 1000 o 1000 ni 1000 dafara i bɛ lɔ i bɛ ajibili ya samsa ya ilu i b'o wurudi siɲɛ 111. I bɛna a ka waati min ye lolo nin ye i bɛ lolo nin sɛbɛn ka fara kan nasi la, n'i bɛ tila tuguni ka fisa mumin sɛbɛn siɲɛ 55 papier kan ka tila ka lolo nin sɛbɛn tuguni ka i ka laɲini don milieu ra cɛmancɛ la i b'o kɛ sɛbɛnden ye k'o bila i kun. Donc n'i y'a wurudi 1000 o 1000 i bɛ lɔ i bɛ ajibili ya samsa ya ilu wurudi siɲɛ 111 fo ka taa dafa. A baara ye su kelen pewu de, a bɛ baara juma su de. N'i y'a baara ka ban baara jiginra kana fɔ i b'a baara lon wɛrɛ tugun i bɛ to ka nasi mɔn yanni juma wɛrɛ n'Ala sɔnna i ye wari hakɛ min don ka waati min kɔnɔ Ala barika la kuranna bonya kɔsɔn kira lahɔrɔma kɔsɔn i b'o sɔrɔ ka kɔn lɔgɔkun kelen ɲɛ inshallah n y'a d'aw ma Ala jatigɛ kɔsɔn ni min y'a baara Ala k'a jaabi salamu alaikum.